kunu Senegali jamana kuntigi kura Bassirou Diomaye Diakhar Faye kunnafondila kɛmɛw ɲɛna a seginna k'a fɔ ko kura k'a bɛ fɛɛrɛw bɛɛ kɛ ka yɛlɛma don Senegali jamana jɔnsenw na n'o ye réformes institutionnelles ye i n'a fɔ jamanadenw y'a laɲini cogo min na k'a bɛ yuruguyurugu kɛlɛ o n'a ɲɔgɔn na caman. En m'élisant président Sénégal jamanadenw ye ne sugandi kan k'u ka jamana kuntigi ye baw u ka laɲini de ye jamana taabolo ka yɛlɛma n bɛna n yɛrɛma jigin ni mara in kɔnɔna la ka yuruguyurugu kɛlɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka baara kɛ kosɛbɛ walasa ka yɛlɛma don an ka jamana jɔsenw taabolo la balo sɔngɔ u ka se ka nɔgɔya ani ka jigin nɔgɔya ka sinsin Sénégal kɔnɔ. Renforcement des fondements de notre vivre ensemble. Kabini Bassirou Diomaye Faye ni Ousmane Sonko y'u ka politiki tɔn PASTEF bila sen kan a b'u ka laɲiniw kɔnɔ farafindenw yɛrɛ ka taabolo ka yɛlɛma ani ka sinsin walasa farafina bɛ se ka yiriwa n'a yɛrɛ ka fɛɛrɛw ye n'u bɛ wele les panafricanistes. O kama Bassirou Diomaye Faye ka nin kumafɔlɔw kɔnɔ y'a jira k'a ka kan fili minnu bɛ farafina tilebiyanfan tɔn kɔnɔ n'o ye CEDEAO ye u ka latile. A ko fana Senegali bɛna dayɛlɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ ɲɛ baarakɛɲɔgɔnya la. Je lance un appel à nos... M'a ɲini an balimakɛw ani an balimamusow fana fɛ farafina walasa an ka jɛɲɔgɔnya ka sabati an ka ka yɛlɛmaw kɔni don CEDEAO taabolow la filiw bɛ yɔrɔ minnu na an k'olu lakile k'u lasabati n b'a a fɔ fana diɲɛ jamanabaw ye aw minnu ni Senegal kɔni tun bɛ baara kɛ an bɛna taa ɲɛ k'o baaraɲɔgɔnyaw sinsin nka jamana minnu b'a fɛ ka baara kɛ n'an ye a ka kɛ jɛɲɔgɔnya ɲuman ani bonya kɔnɔ walasa an ka baaraɲɔgɔnya ka se ka taa ɲɛ. Respectueuse et mutuellement productive. Marabagaw ka cɛbo Amadou Ba n'a tun ma sɔn ka jate fɔlɔ ninnu lakodɔn kabini u bɔra bawo a jigi tun b'a ka seebaya kan nka a laban a sɔnna kunun ko Bassirou Diomaye Faye de ye seebaya sɔrɔ wa a ye duwawu k'a ye. Nos compatriotes ont conforté le statut de démocratie majeure. An ka jamanadenw bɔra k'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛɛ kɛ fanga ye fangaba ye mɛ n to kuma in kɔnɔna na hali sisan ka jamu in fa ye k'a tɛgɛ kɔrɔta ne k'a fɔ ka duwawu k'a ye hali sisan jamanatigiya kura min dira ma a ka se ka baara kɛ jamanadenw bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ don nataw la cogo min na. Pour la grandeur de notre nation et le bien-être de nos populations. Bassirou Diomaye Faye sifun y'a kokoroma dɔn kosɛbɛ o kama a ka kumafɔlɔw kɔnɔ kunun ko foroba nafolo dɔ bɛna di sifinw ma walasa k'u ka gɛlɛyaw n'u ka tɔɔrɔw nɔgɔya wa sifinw bɛ ka makɔnɔ kosɛbɛ u ka baarako sabatili la bawo o bɛ fara a ka layiduw kan a ka programme kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ waati min gendarmew bɛ ka lakana sabati jamanakuntigi kura Bassirou Diomaye Faye ka du da la Mermoz kin kɔnɔ Senegali faba la yan'a ka jamanakuntigiya baaraw daminɛ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.